أبي نيوم سي أم بي جاك فاتياتا أيوة نيجا بارا دمنا إن شاء الله أيوة فاتيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا صراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا ربي اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم آمين يا ربي غريب ولا سوا أسلمه ولا كان لبانيا آمين يا ربي ala kan sigi hɛrɛ la آمين ala kan wuli hɛrɛ la آمين يا ربي ala kan diɲɛ ɲɛ آمين ala kan lahara ɲɛ آمين يا ربي ala kan sago d'an ma آمين an ka jamana n'o ye maliba ye ala k'a basigi آمين يا ربي jamana in ala k'a kisi آمين jamana in ala k'a taga آمين يا ربي jamana in ala k'a jigi آمين silamɛya tiɲɛ yɛrɛ min ala k'a dɛmɛ آمين يا ala ربي k'an k'a dɛmɛbaga ye آمين ala k'a dɛmɛ n'an ye آمين kira na zulaw kama آمين an karamɔgɔ sijani kɛnɛ lamɔgɔ ɲuman ni lafiya di ala bolo ala k'o d'an ma آمين يا ala ربي k'an n'a bonya آمين ala k'an n'a kisi آمين ala k'an n'a taga آمين amisaru ala k'a dɛmɛ آمين يا ala ربي k'a dɛmɛ o dɛmɛ آمين jugu o jugu b'an na a dogolen n'a bangelen ala k'o malo ala k'o آمين lebu آمين kira n'a somɔgɔw kama آمين bibaga kama آمين sɔli ala rasul وسلم o ko asilamɛw نعم n'a jara alahu subhanahu wa ta'ala ye bi نعم an sigilen bɛ kɛnɛ min kan إيه nin ye wajibi kɛnɛ belebele ye كيف an y'a fɔ a ye ala ka kɛnɛ belebele نعم o tɛ kɛnɛba ye minnu ye ɲɛna أي ala ka kɛnɛba ye ala ka jɔnzɔnw faralen ɲɔgɔn kan نعم n'u ko ala ko ta kira ko ta kɛnɛ min kan o de ye ala ka kɛnɛba ye كيف dugukolo ka kɛnɛ tɛ yen min ka bɔ ala bolo ni nin kɛnɛ ye والله fo n'a kɛra nin kɛnɛ ye ɲɔgɔn na wɛrɛ كيف an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ala de kama والله an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan kira de kama كيف wa an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan silamɛya bonya de kama لا تعالى o tuma i b'a dɔn o la k'a fɔ nin ye ala kama kɛnɛ ye نعم o tuma mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan yan bɛɛ ka dugawu kɛ ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ walahi ni ala ye tiɲɛ dɛmɛ an ka ɲinibɔw bɛ sɔrɔ nin dugukolo kan كيف anw b'a fɔ ala k'an dɛmɛ dɛ anw de ko ala ta y'a ka tiɲɛ ye a k'o dɛmɛ أيوة wa n'an bɛ tiɲɛ kan an bɛ dɛmɛ كيف n'an ti tiɲɛ kan yɛrɛ tiɲɛtigi bɛ dɛmɛ an bɛ tila ka segin tiɲɛtigi ma لا تعالى bi an nisɔndiyalen bi yan إيه أنبياء mali kɔnɔ yan bamakɔ yan n'a jara an tigi alahu subahana wa taala ye كيف nin waati in na jamana minnu bɛ kan an lamɛn direti la jamana 32 الله أكبر an bɛ min kalama أيوة o bɛ direti la o bɛ k'an lamɛn كيف olu bɛ kɛnɛ in kan yan o ɲɛ b'an na komi u bɛ kɛnɛ in kan yan لا تعالى أنا بارك an tulo b'an na cogo min na olu tulo b'an na u sigiyɔrɔ la o cogo la كيف wa an ɲɛ b'an na cogo min na u ɲɛ bɛ an na o cogo kelen la لا i تعالى n'a fɔ u bɛ kɛnɛ kan yan jamana 30 ani jamana 2 عارف an b'u fo nin kɛnɛ kan k'u barikada k'u waleɲuman dɔn وكان jamana fɔlɔ ye mali ye maliyɛnw caman sɔgɔlen don an na nin waati in na mali dugu caman na كيف olu tulo b'an na direct la o ɲɛ b'an na direct la internet kɔnɔna na والله k'a daminɛ youtube la ka na google la ka na facebook la
kana whatsapp la ani internet wo chama unyabana uklubana tiens amu fuku barkada ko wali mando kaka o ko to belen wo jamana fulana o de ko d'Ivoire Ivoire uklubana orbar du chama mo so wali dan wakina uklubana unyabana kuma au nyabana kuma mi dugo ku yala da here kanu amin arab o ko to belen wo Burkina Faso olu mo so wali dan na yoro ina ni wakina tiens o ko to belen wo Mauritanie o so wali dan na o be kan aname nyabana min kenaka na jarala dugo ku o ko to belen wo Algeria uklubana ni zagaina nyabana ni wati nuna ko mo be kenaka ya iga tala ami dugo ki ala ka here kanu be amin o ko fe Senegal uklubana no wala ko o nyabana uklubana ko mo be kenaka ya o jamana woro na min uklubana tiens jamana woro blana min me direct la Guinée Conakry no la Guinée ko so wala do wati na o ko to menongo Ghana yo fana klubana no wati na unyabana ambu fuko barkada o ma aywa o ko fe Togo le klubana unyabana ko au nyabana tugo bina ambu fu o barkada wali mondo tiens o ko to menongo Gambie ko fe Gabon ko fe Congo Brazzaville nunu mbe klubana direct la ko au klubana tugo bina unyabana tugo iga tala sangare o ko to menongo Maroc Libye ani Angola o klubana direct la o nyabana ko au nyabana tugo bina am go ku ala ka mbe sako dama amin arab o ko to menongo Guinée Équatoriale Arabie Saoudite jamana be Kuwait Maka Madina nunu mbe sako dama direct la o klubana o nyabana ko ya ko sigo tiens mi go ku ka yini aywa o ko to menongo Belgique France ani Espagne o klubana direct o nyabana ko au nyabana tugo bina ni kenaka ami dugo ku ka yini kaka o ko to menongo Italie Allemagne Cameroun o klubana direct la ko au klubana tugo bina wa nyabana tugo bina o nyabana tiens o ko to menongo Canada Amerique ani Malta nun klubana o so direct la o ga l'Amérique inshallah iga tala o ko to menongo Benin Madagascar Chine Tunisie ani Mozambique ni jamana bi so bani ko de so gali dana direct la nyabana ko au nyabana tumina o klubana ko au klubana tumina mi dugo ko ye ala ka basmi ani kiliyana ni jamana nuru bala bi ko nana amin arab jamana wara mi no so gali dana na anto kalama ala ka here kanu be amin ala ka no beti amin ala ka no beta amin ila wara makama amin sol ala rasul wa sallim o ko namore nam groupe munun globana ni watina nambe groupe min kalama groupe keme ani groupe mugali wolofla allahu akbar olu de globana ka damne Facebook konnana kana Viber konnana kana Imo konnana kana WhatsApp konnana kana Messenger konnana ambe groupe min kalama groupe keme ani muga ani wolofla olu sokol dona tiens an yɛrɛ ka groupe dɔ bɛ Facebook kan maa ba tan ni wolonwula ani kɔ allahu akbar o bɛɛ kulo banna nin daga in na ɲɛ banna komi aw ɲɛ banna cogo min na tiens an bɛ dugawu k'u ye ala ka hɛrɛ k'an n'u ye amin arab ala ka hɛrɛ k'an n'u ye amin o kɔ tɛmɛnen kɔ mɔgɔ o mɔgɔ kulo banna arajo so ni fɛn wɛrɛ la an b'i fo k'u di sigiyɔrɔ la an b'i kalama an t'u kalama ala bɛ da kalama ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye amin kira yɛrɛ bonya kama amin sɔli ala yɛrɛ wa sallim o ko namɔrɔ ye nam an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye an bɛ dugawu k'an ka jamana ye tiens k'a ɲini ala fɛ nam jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ jamana in bɛ sɛgɛn min na nam jamana in bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ jamana in bɛ degun min kɔnɔ nam jamana in bɛ ɲani min kɔnɔ ala k'an dɛmɛ ka jamana in bɔ ɲani na amin ala arab o k'an ye amin ala o k'an ye amin arab Mali bɛ yɔrɔ min na bi nam malidenw ɲaninen don malidenw sɛgɛlen don malidenw tɔɔrɔlen don maliden bɛɛ ɲanina Mali kɔnɔ yan tiens wa maliden fɛn o fɛn bɔra Mali kɔfɛ ka taa jamana wɛrɛ la a bɛɛ tɔɔrɔlen ɲaninen bɛ yen amare Mali faamo a ye kɛ laadiri ayiwa
angara mo de fo na kera la dire ana faga ke herela hal ni sora ka ta jarme na ina je ko ni do herela wallahi famu ay hile fando ay fando bere ayu tare akana da so fando ga amare jamana famo kera bakilwi wallahi jamana famo kera yimruwe jamana famo kera kirkala alif kirkala jazugulay jamana kono o gelale bakika gatala amare bari racha malije la fiande mallaya wa malije la fiande jamana wala alizida mursala no ka manga kera uye manga uri ko carte de séjour ko maniyo kata mami nu ya kuma bako étranger bekata kabe be mursali wari wa bita baba o bi mali wari wa tama bo anga mali o taranga masalla anaka consulala ko wari tara pour que katti ka soro ibi wari tara ti so motali be ka mali o toro ko debu mungara mali o do matere jamano do be mursali bu ko bete Côte d'Ivoire ministre bora Côte d'Ivoire kana mursali ka chifu ka fo ankalina wallahi na yanga ivoire ma kelenge ko carte de séjour ana ma flague la Côte d'Ivoire mursali la gatala ka bo fara doro ko boko ivoire o bora la ya ka ko jamana ka ja ko misala ngare o kele Gambie président bora Gambie ale mo ministre ki de ale ra wulla kana anana mursali ko mursali uma nam toraka ko wallahi naye gamiye ke ya rafati ka jenga boga jamana ko papier ama ka che flag jenga boga jamana ko buti mine ka di gamiye uma sare bracha ngata o fole o ko gambi sala bi namu gelea mane mi ngulu ngana ci ci dale ka andorala anga président mazale anga ministre des affaires étrangères boreya malaya nam kata murtani haywa tuma min na kara murtani mali mun no murtani bena na kana lame aw ko murtani uma ko anga président ko na mali o geli dabla ko président bina camion bla kana murtani ko ga mali o ke camion na kana malaya Allahu akbar ni ko bugo wallahi idini won dara chefo oluga jamana don la fera e tarike jamana don di juguma gatala e bi kam mali o chega bo mursali kana no malla kana mugula ya hoy miru amru nyara biya no angi biya anyara toro le biya andara me ngabli e ko bi ta bo taga bo mursali kana ya kana mugala ya kana kana ya tari braka na otuma famo khala je ga hine fando gatala no ma ke jamana ti jode wallahi wa no ma kala ka bolo bina biya mursali ni mursali ngol leje nam bama ko sukuba fale te sura kablela ya wallahi dandala kabo mursali ngoni amma utuwa nga sumu kono yawa kara olu dema wori mu sura nga jamana kono yawa kara male me mursali ani mursali me malaya utekli ni male ke tangro mursali ibi mursali ke bit ba soro mali kono ya siba sala sangarabani mursali aya leje mursali fando be olu o kura bora mali kono ya mali keme ka Quran di Mauritanie côté doma tiens atuma o ka jamana Quran fa do bora o ka jamana ka o bela o ka jamana kera o ka fadi jamana ni ta kamo koy aywa o ko to no Mauritanie aya la je binte Mauritanie bago mina dumuni ke mali to ka billah tiens Mauritanie baga be balo manani ni ka boy mali dugukolo ka o bina nyoro fa bela ina otuma kana bago la dumuni tiens mais olu ma fadi wara so wara la ko mali o sabu jamana nyama murumana ani fama murumanya fe olu yante duguma tiens Allah ka tini amin ya rab ni bora Mauritanie nam frontière la kadu mali kana o kore mali famo be baraji mina ananga Mauritanie e barke nam anga jamana di mun me Mauritanie ñu wele ko ñini haywa ngo mali poste ni tugu ko ama billahi mali poste la mali famo ci me yoro mina ni mali bo Mauritanie ka ci yoro la ni so yoro la papier bi bolo no e mali carte d'identité papier bi bolo no mali carte ni nay mais ko wallahi ci me abada ci ka wakani dara mali famo
mali papier dafale ko ibulu mali fama ni mo wakale zara kiti tan kuwa tawali mais igwara do baram fa ko wallahi ko alisra mali famo ka ro la foto murtani ale ko ale ibare ni ku yake me shedi na re na mali wala mali fama mali wa papier fadi ku te ti te mara ko ifa jamana ka ire ka famo de kamo go dai hali sida ni bora bamako ya ti kuji normal mokti gawo tomo tu kidali ti kuji ma abike na ku te mali wallahi mali papier baby ku nga mali famo ni toro ki nyani foka ti na keso che ala ka me ko amin amma jamana famo aya la jere jamana be kimilika ku bala aga bla borokelenga hayo jamana famo sigi me tuluka vendredi jogoro fimu jogoro jamana dewo jigi me sasoni ndugmene so dala ndugmene ni sawni binelu be ganga mali dewki famo ko kwaya basu ni kuma shi kana bisi yoro la bedi ti aldo ngi ti Allahu akbar an zigira mun lara woy o wulila ko sai na yako ko ga bamo ko ga je ka butugu karkar ka bo sira ko ga yoro ko ga je ko Côte d'Ivoire yake jamana yake daga to ni ko Côte d'Ivoire yake Côte d'Ivoire ministre bora Mauritanie ka tan niveau ka ministre yebo fo ya ma fo ama na ko abi mo la digi ay mo la digi na kana mo la digi ka dota mi ma na fo ka dobla o manga ke kana fanda ndoro ko jamana sanya ni ya ti sana ta ni be rate ko ke sanya rakala mali bi yoro mina mali manga samnya mali kanga nyini de mali yere de kati ni ane ko bi jota idi tayere wallahi anga nore president do sandiji o saka nyobo ai am be votra president ya akasika na nore kaleke am anyi votra ya akara president nore kaleke rawa okay wati gede sika sala arbari atike hayo nanga mo manya wa jamana amana ko de jamana mano wallahi famo kara ba nyimuru ka jamana fa be kara ala ka chende amin jamana la ka fasi amin jamana la ka jiji amin da horoma ko amin sol ala rasul o ko namuroy nam ami taga ni ala fa ka ba shaytan toroma o ka on cherche la protection auprès de Dieu contre les satans de celui qui souffle l'homme à la poitrine amen ala an gici gaba shaytan toroma haiwa shaytan min washi ke adama da sukuna ala da manga bo jo sukuna hai yake da zaka adama da ni be iya rabbe family da san flare haiwa mo yere be mo ni be ya ni bi faga wala dubuke iya raba fo telin da mi ini da ba fo telin sabu min na ni bo da fi ya iba kuma dola ibi faga wal na bulushi sai na ko kana ta de o yere me fere ba fo yata are o shaytan ko to ni tonto wallahi Allah ta yi ja to amin Allah ta'ala da shaytan daga nam ka magoza ka genga bo ga nemona ka ko ngata na bi kai kara daga de ngamal budi so bita ya aslamu daga de ba shi wallahi din so aya jonna fola aya jonna bola hay akara ga daga de ya liyo jigere ne nam barkatu wallahi kala ta da mu barkatu lu ta kala ma cha ma biya ya wani sigoro manga dan ba cha ma be wani sigoro manga nga barkatu wani sigoro ka ga hal ni dan tula wallahi angara aya jallu afaqarula aya jallu afaqarula yoro na mi wele blanga tungarangi wi nam minu ni jona blaya ko buta sengina haywa tadoni ngoro kasura ka suru badota nam ku yanga no su kono ubu susra ubu suru babbalu luju nuri na palo ka kerabo u fobu wele telefon na ko telefon ta lu fodi ma torole bi suru bannu ne herekala o luye bi wallahi ko kebe ka yanga no luye ala avantiri chama ma ke billahi nya fine ala ka me sawo amin ala ka me sawo amin ambade mu mi jona woro la ka damne France Guinée équatoriale kana Espagne kata Gabon
an gulo ba ka la la de wallahi ko ta ma de boranga jamana kaya ka ta suru bo de kai nangara bayan suru bayan la bidda muso chama me suru bayan le wa te chama me kamalin bayan le ka suru bo ta ku balo ku ke Allahu akbar amara ga do ran wule ka bo ko ka bo ako ama ko ay kuma amandilo fe ko chero gelada tunona me ko gaboya ko gabo ngaw yɛrɛ de ko ya ko mɔgɔ bɛna gabo o bɛna sɔrɔ ko gabo ngaw b'a fɔ ye ko jɛnɛya yɛrɛ de bɛ gabo ji la gabo dugukolo ji ko jɛnɛya de b'a la ko mɔgɔ o mɔgɔ ni b'o ji ko f'i ka jɛnɛya kɛ o yɛrɛ de bɛ gabanaw kunkolo la ye a n'an ka maliyɛnw kunkolo la ye o tuma k'u kɛmɛ ka sungurubaw de ta yan k'u loger k'u balo k'u feere bɔ ka telefɔni sɔrɔ u ye 60 50 k'u kɛmɛ ka so sara u ye 30 ani kɔ mais k'u faw b'u wele telefɔni na b'u tulo bɔ ko jamana ka gɛlɛn kanga pofe ayo bora suya ifa sabaranda ba sabaranda gleginda aga moni sugurunda sebi sugurunda doni ngoro kawa tanzoro kawa bukazoro ka kemesoro ka milio soro ki yanga ka surba do taka ga drogu mini glomi ijiya kusube ni so tuna do mi ba do yari sayete wallahi ina klaka bolo ba pew ina klaka muru wele unu se de kaka fata de glomi ni so sabu doni zoro kuma mina yi muguda hoy asma doni zoro kuma mina o de che manya ni ke no bana pew na gro bina bible pew ina muru wele ku kala muru tite no do ngara fo mene muru yoko o ba ci ci wi da bande wi do fandoro la shendoro bandoro o ya ji kaburla wi kana bulu kele ni kulo ma gasi sa kitige ma eble no kara o bi soro ka tugu nyona sa bablé cheblé roublé ka asusu ka ta warci ya ko wata ne ko ibu wata ne ko bo fotigla fotigla ya me daga bi ko wallahi daga bi ko are Allah kana ga daga bi amin ya rabbi Allah kana buwana amin Allah kana naje amin ya rabbi kirana zuriyo kama amin sol ala rasul amin o ko namoro nam on commence avec le nom de Dieu, le Tout-Puissant et le Saint. Le Dieu unique et éternel, Tout-Puissant. Le Dieu absolu, ni n'est qu'à la vie. Amanga kala damne, ni ala to barkamay. Ala warate, ala yimo. Wallah. Masami yekele, na ala de ya damne, na ala de ba laba. Masa warate, masa yingo. Flanante ala mina, masa minye masa bilebele masa yana mai. Masa minjo menayere natisa le Russie des hommes adama de balba masadu le Dieu des hommes adama de Allah le souverain de l'univers Dieu d'abado Dieu tikido l'une égal à lui faut ni ala tikele wallahi ani kama ko idre anya zini ala to barka mai masam ye ko damne na be ko laba masam nya kolo no de ba laba wallahi e tiendre ala de ya damne fuiti wa fe dobi ba ka to ala kele amare ati sumaya hayo nangaraba chaman de mena ya kara kamalen ba chaman de mena ya sunguru ba chaman de mena ya jena kala wani chaman de mena ya jena kala ya ite fuyi wallah umru ke shi de mena ya abi jena ke shi bakale klefe bakale shufe o mu no frobi zanga tare jena ba fla dungu do abo ka ay sam bitu mani kokula oh mais aga jena kala baaru so tigi nunu nasaka kebe ke kile kono unasaka bina nige ayi unasaka mugange yo ke wallahi utado rasula ngata o jena kala ya ku ba tamali o tuma a chushmo ya hayo inyo na chaman de bina cha anga be je wati furune ni ke o ke floge jena ya te wallahi je baragero de je te ma daro je te ma tigoro je te mezrade o tuma itimendo ni ya ke floge itimendo ha iyo fier la de ni yere er tarde wallahi anyal jin Allah to barka moy waka Allah ka kolona labani amul amin ya rab krana zuro beka ma amin sol ala rasul sallallahu o ko namuray nam que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed le premier et le dernier prophète du monde le prophète qui n'a jamais fait de péché le prophète qui a descend un autre d'islam. Ami solli kira labaka. Ami solli kira fulaka. Ami solli Muhammaduka.
Muhammadu bi wala nasir al hakim bil hakim wa salif kira min na ce kira ce da me kangalo boy salif el fatih lima ubulika kodo Muhammadu min na datugule dale ki kun datugula Muhammadu min na ce dale galo kun da Allah ayu da salif maganga ude ani madaka ude salif Abdullahi deni Amina tadi salif Quraish deni Hashimi ude salif Nabila Ibrahim deni Amude salif Muhammadu min ga boni dambe be akuka di alai be anito kadi be ajugo kai be salif kuma fuayo ko cheya tujuo ya ko cheya bitu ha cheya bitu hay me ngo ala ya fo kirama miyata ni dara kirala o miyata ni na ala ya fo ala ya kiratan ka kira wele ko Muhammadu mi yasi ha ko Muhammadu mi chekai na fara ni gaba atuma ni ko ni ala ya kiratan ko kira chekai au sigi me ko cheya tidu cheya tidu mo mi ni do ngadi me cheya tidu do man dila sha ko Muhammadu mi yasi a chekai ga be wallahi ala ya cheya di da ka bɛɛ ma a y'a fila filɛ kilancɛ kelen bi kɔnɔntɔn ni kɔnɔntɔn ye a y'o di Muhammadu ma kilancɛ tɔ kelen a y'o tila filɛ o kilancɛ kelen dira Yusufu ma tɔ kelen dira jinɛw ni adamadenw mais pourquoi n'a y'a sɔrɔ ko tiɲɛ ti fɛn ye mun ala ye tiɲɛ da ayiwa n'a y'a sɔrɔ fɛn tɛ mun ala ye tiɲɛ tila ka bi kɔnɔntɔn ni kɔnɔntɔn di Muhammadu ma mun a ma tijuya di kira ma ayiwa y'o tiɲɛ ye fɛn ye nka a bɛ fara fɛn dɔ de kan i ka taa la n'o tɛ hali furu la n ko kira ko ten n'a bɛ muso furu a y'a furu ni taamasiyɛn dɔrɔn ye ayiwa mɔgɔ bɛ se ka muso furu ŋɛnɛya se b'a somɔgɔw ye i bɛ se ka muso furu ko a cɛ ka ɲi i bɛ se ka muso furu ko jinɛtigi don ayiwa i bɛ se ka muso furu ko a danbe ka ɲi mɛ kira ko muso la sɔrɔ a yɛrɛ ma furu ta k'o de ye jinɛtigi ye ko ale Muhammadu b'an ma ni jinɛtigi ayiwa ayi mankan fɛ ale b'an ma ni jinɛtigi ye o tuma i b'a dɔn yɔrɔ la ni cɛɲɛ ti fɛn la kira kun t'a fɔ an k'a lajɛ muso cɛɲuman bɛ se ka furu an fɛ a ka cɛɲɛ kama ayiwa dɔ fɔ wa Muhammadu de y'i yasi ya cɛɲɛ ye da bɛɛ fɛ mɛ n'i jogo ka jugu i ka cɛɲɛ de ye fu ye walahi mɛ n'i jogo ka ɲi n'i cɛ ɲɛna ka fara jogo kan aha alhamdulilah o y'a dafalen de walahi an bɛ sɔli kira kan wale Muhammadu min ka bon ni fɛn bɛɛ ye wale a ko ka di ala ye bɛɛ ye wale an bɛ sɔli an kan n'an sigi salima n'a ka saaba ɲuman wale n'an bɔra yen san le remerciement et la salutation c'est pour vers notre maître notre frère notre prêcheur international le guide spirituel des Ansar qui s'appelle Seydi Cherif Ousmane Madani Haïdara amman karamɔgɔ fo k'a barikada ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye k'a ɲini a fɛ ijaw ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ni lafiya o bɛ ala bolo ala k'o d'an ma amina yarabi a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an kɛra ka kɔmɔgɔ ɲuman ye amina yarabi ala k'an sago d'an ma ala k'an bonya ala k'an bonya amina layidu minnu taara ani karamɔgɔ cɛ ani dɛmɛ wɛrɛ cɛ ani ala cɛ ala k'an dɛmɛ amina yarabi kira hɔrɔma kama yɔrɔ yɛrɛ kama aw yɛrɛw kama sɔli ala rasul o ko n'an bɔra yen o bɛ kan ka boli fɛn min ye n'o ye ala ka layidu wɔɔrɔ ye kuranɛ na bi n'a jara alahu taala ye n'an da se o ma dɔɔni i ɲɛkɔrɔ ayiwa i na faamu dɔ sɔrɔ a la inshallah baya layidu wɔɔrɔ a bɛ kuranɛ na baya layidu wɔɔrɔ a bɛ bukari la baya a bɛ muslimu na baya a bɛ abu dawud la baya a bɛ tirmizi la baya a bɛ sunan nasai la baya a bɛ ahmadu la baya bukari aya ko kira ka sahaba ko wala zalika baya na ni manga wora kan be anyere fere kira ma ko bukari ko kira e umaro blaka bo maka kata madine ko kata baya di madine ka uma ta ka baya bane ko
akabaya di musoma bukari kiti umar tato ko kema ya muhammad ako madina ka fe namara kabo ko ni min waru se ka baya ke no ko chena no kwa sira namara to du kira ko rola ko jiyo ko tiklame namara to e kafiri wala bisi sana ngana umar nana ida buti ko umar nana jaw fara nyonga ka baya du zakala abala se ka do jaw bulu ka baya du me muso ta ko umar ye muso fara nyonga sokono umar nana jo muso dala so dala umar ko muso ma kishi ni nema be awka ko ne umar de ala ka ci kira ka ci de ne ka bo maka ha ci aw man ne ka o ma ay chere ma wara te fo ala muhammadu ci de muso yo fo aka na flafara ala ka muso yo fo aka na shirike muso yo fo aka na jenete muso yo fo aka na maraka se ko bloko muso yo fo aka na de un foga muso yo fo ni kira muhammadu ya bla mina ay alla da ka te muso ko an sunna umar ko billahi kira ko na ya da fatati de Res, bukari ko gora jamata. wele ka kuma Ayi ga bukari la hayo. Qur'anana Nam suratul mumtahina ayat al-islam alors que vos prophètes quand les croyants viennent se prêter serment d'allégeance et en Chine hayo. ni muso do de labani na to kira yoro Wallahi. ubina do dine na unato muso zulu kiedo jogo jogo bula dina dalo bi yula so bi yula tebo muso bi yula muso bi yula minga dulu be kuma do bon tiru ta yula me unna na ku bina do islam ala kira bulu ala ye kira de averti yani o ka se kira ma ko prophet ya laka nabi ma ya ayuha nabi iza jaka al mu'minatu yubayna ni ala dane ba muso sere fa ya yubayna ka nga baya du maledu Wallahi. Ra. ko ala dane ba ambade do ko yoro na ko ulu sara kira mo mumun nama mumun tulama ko baya ti ma ti mumun do ka famu mais oteo ni labe ko mita do islamia la sharia bela ay bukari la je kira ka kuma bela ay kira ga disa bela je ni mo ko mi ya labe ko milinge o yoro be abi so de iyo Allahu akbar. ki la je sita ni ya bua madro otuma o yi kafiya le kele ga kuma ngolo fo mais ni ya akake tula e ga ga Ngara. illa be tibita maga hijila ka passe besara ka biuti ka dungi ti avion ko me hijide te Zakala. mais ni segra sara la yo kiyar la ni tara yimmi fo yo deke Wallahi. muso zuru wula ku bita do dinana o yoro be o koro ku jina islamiyya ni jina na ka ba islamiyya ni ka tatima wa hal ni sara sara la islamiyya na fu tala so bi jina ni Zakala. Ngara. wala ni mo ko mi wula ko an ga ta mo ko fala na tara ni afara fatu ko ama fa qabli afara fako sharaba ta da aure mo ko fala waye mo ko na ku ya fara Bara mu dala. amma fa walma asale aya so jamaga ta bulu marfatu be aya tara na asagna awe mo ko fala sabu asarna da ya masarwani me ko di tara jurmu kali kama ni sana ala ne ikili ala kale ka sigi ko otuma adu fo e ba me mo yi labe ala ko talika mo yi labe ala ko talika jurmu kali ka mi tara kama idese de yi idese ala iya sharab Anya fine. atuma musulmi labe ko bitado dina na rabbi ala bi wele ko mu'minat alla talabo shara ala la bitado Wallahi. ho prophète ya ne kana zuma qala croyant viennent se prêter serment d'allégeance ni ala dene ba musulman nu zeri ya bayar hayo o do ko yorla ka fara ko mu'minat ko mu'minu ma ni musulmi ko ko ma Unyele. mais ala ka fo kuranina muso kana bolito mais cɛw ka bolito ala bɛ sɔn k'o fɔ Ayi. muso kana suɲɛni kɛ mais cɛw ka kɛ zo ye ala bɛ sɔn ka nin fɔ Ayi. muso kana jɛnɛya kɛ nka cɛw ka jɛnɛya kɛ ala bɛ sɔn ka nin fɔ Ayi. ko a fara de ko mumina to kama fɔ mumina Ayi. n'a fɔra ko mumina to a ma fɔ mumina seli la ala m'a fɔ mumina to Ayi. a ko mumina mais ala ko ala danaya ba cɛw a ye seli ye muminu yira mais mumina tu ti seli wa Seli. alors ni ye kuranɛ ye sisan ne tabi ni ne ko sisan n ko hali ni président bolo magaran na
ma bugo ayo fokoro jume e min de president ni magara la mi te ya titi na fara ko hal president o kora e ko ni president se mama mana magala fra o be bu president bi bugo wa mo mana magala ngulu ka o be la kala parce que president ka bo abe wal manine ko fara ci hara do la ngo hal ni de misali bitini magara na ci kodo ma bugo o kora e ni bugo fara magara la mo to ya titi sabu kuma dɔw bɛ maa bɛɛ yira kuma dɔw bɛ bɛɛ yira kuma dɔw bɛ génération yira masala ni maa min ko sisan ko ni npogotigi magara n ka kaye la an b'o bugɔ o kɔrɔ ni jeune magara la o t'a la ni ko ni jeune magara la a b'o bugɔ o kɔrɔ ni cɛkɔrɔba magara la o t'a la mais n'i ko hali ni président magara la o bɛ bɛɛ yira wali hali denmisɛnnin ma magara la o bɛ bɛɛ yira o kuma ala ko kira ma hali ni muso ninnu seli faya d'u ma o ye cɛw ta bannen kɔ ye ay shiru duna ayo Allah ka masa abu amin nu nana na ko ya duma kurane alaidu woro da nu nga o kalli na so siro ri ala Muhammadu afuye nu dame ala la nu ko ala eke ku kan ledu tayi ko foga tu sa o ti fla fara ayo o ti fla fara no boliso mais boliso na islamé ya do to na islamé kan ledu di alama ani kirama ko Muhammadu ika ala ekele ndi plafraka o fone baragale ya baragale mais ni yawo kala bari tay dowra taw gla jorala fen qorle mi me ngode ga kala qorle be fuito na takale kala o abu kana ga de ala ka me so amin ko ka fo uti flafa ya ko ala ko qur'ana ni mo mi ni Allah subhanahu wa ta'ala ja mi ya fo ka jurumula ko don aljana ko fana kara bursone jo son jurumu ko c'est impardonnable asiafa mo sara burso ka bi jarba ko Allahu akbar tamare nga burso kara on dala yi ko nga ta ko shimo ay mo no wada o ni shimo mo no ya asobi su jarba ko billahi angena demi sa bakra bul tigibi ga tala limi ibnu no bi bullota kalra bul tigibi aya wa ma ay inna na chama bul tigibi jarma ko ga tala aya wa ma abi ko ko billahi wallahi jarma ko wana duna éternellement itibo ala kana ndo amin ala kana amin ni baya manga ko ko hayo okuma ni ay dara ko ya ay ajra ko ni basiri ko ya ni ali ko ya ni benga ko ni ni ndi flafara ala ka on ni ala ya on de ala o kala be bi kana police on ni bi me faula ne bolo yani kana fa e gonga ala bo folo be hayo ne ma fo be ala de ya fo on ya la kale abu ala ko qur'ana na ali ulama warasatan biyai dan bo awde nabi mun tabayi ala ka police ni ala ka gendarme dina moy wallahi rekaw no lu bulla ka tawro mina o ko yimay o ta ni ni ayo o ko no lu teble dan bo de blala lu place la dan bo de kanga fenfo mimi jamana gla mimi tinga gla mimi islamé jo ko balma gla ka tinji agla me do ko go wan bulu bulu ko jël sel la tinji asli asli ayo ma bo sel do ay sel ko أليس لذي سورة ندار ويوكلا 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 على ذي فويل للمصلين كو من جانا مين أتوي ويل مغلا فوي كما فو سلو كجانا مين الله أكبر ويل الجانا مين بدي رتاي هل تقول تعالى كو سلو دبي دوي سلو برجع ولا كذي أو تقول تنا قبل كويرة سلو إيه سلو خرورا مغمم بالسلة سلكم من الدبلة أبو دبلة والسلة دي هو بيجان مكان الله أكبر أقول ولا بايا مانغا فلانا نعم إنه يكلكار فلانا القرآن يلقو وكريا كافو مغني إنه صلا نبنا دي أو ما ناسنا هاي أفلانا نعم كل شيء
afu yo kana shuani ke o kana shuani ke mais kana shuani ke da mozo klela bito klela ba mema klela samuri klela da jara kle billahi hawa shuani ke wallahi nga laji bora magani qur'ana o gogo ibi jana tel la doro bi doshia ko ala ya ba makai ha ala ni ya fa ala wa ma ko tuba sari ba chama na mo ga sa be shuya ba mo ya asiri be ga ga na ya sa billahi o bito faga ka ko la ya sari yo goro le tarande nya goro law mo to bi shuya ka afle men be misiri ko la kan ande tru wallahi tormo so o be misiri la so fa be misiri la ala mo ko be la e de bi ka wole don tacce ko musu minula e bri be misiri ko na tormo e mo bi de boy illa be hay billahi bi janama ko tare ko kana shoni ke ayo folo ni horo ko na shoni na ki dugu blade billahi olu ma fere wala sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar chamun dara ku be folo hali nyima do ala dum go bara olu mu fata ordo uba dugala menu ya nye ko dugu du ba fo yi fam na shonni aka Allahu akbar me awo yera fe shoni yera de che ya ko kamali ni kuno ka kane wallahi ko kamali ni kuno ka kane ko taba kuno ni mamma saka ga shoni ke ba do ko tati kuno la ni tati kuno la che do ko tati kuno la che tabe zo ga kuno la fo jale ma kuno wallahi tasma kami bu kuno la billahi amare amene ne kon ala ka ngi shi amin ya rabbi o ile du ka plana amma leilu ka so wana qur'ane mi bo créer na ka fo mo we ni mi na fo awi hay asabana nam kelle se ni diront pas à la dulce o kana ga jene kala o kana yara to jene bulu o kana jene ke yala jene kala o horo yanga klelawa anga kafriye kle da mozo kle bito kle jene kala ti horo da me wallahi me jene kara anga jene anga musaya billah kara jene kara dutu balula yi ko demso fe flatura mala jene kara anga muso balula yi demuri kara jene kala yi ko nyoro kara jene kero yi bani kero kara jene arane bu joro yi tare nimbela ulu ni ko danu mi misilla kangan deti nimbela sorba ni ko furga ni mi misilla kangan deti iteti hayo mais folo ni bamana ko min na jene ala folo apmita ko ko de ka jurdo ara kana ko do yiri la ka ara fra ko ta shuji ko boyi sa billahi ko jene mais on yere jelaba ba do be du muso shu ga jene ara muso flabi bulu wala so bulu e du muso ami kema ka kono nye woro ke bulu e jene adila abeto ko dari fatu mani batu mani tirike to mo ni temusu to mo la o ami bina no warni ni kalu wa tan wa bon yi ibo mina ko digi kono imanga de ademusu dobe jenaba o keme ka dizani bira ko na ke yire to onna me misilla bi sketi ibi muso bare manga me danga din ko jenaba ra ti wala do ne zawa da bi ti wala do e ami na wa ifi ikan doni ini ngoroda jenaba do jenala don no sa ne tema amu yi wa ta ti ko la ya allah ko yara ti wala do ko muso ra ka kada ko ne ngati ko joro bel la are idanga to inna sai kan i muso kan no jenaba na furu ne wallahi ra taala e on do different ande muso furuwa aw do be sumuru bayala lu klame tawla sala klamula wallahi o na furu ko di atu mara to ko mara atiga mara de alli ko bibo ko de ma bi ko ka muso toroso wallahi utanye toroso ko toroso me ko atara toro ngaso no mi sheji kam muso toroso billahi utonye do utunna utanye do me anga muso anga dimso halu su ko ko billahi do be faka bakolo wallahi ka fo yi muso toro ko nya soro ma daga jene atia bi klela aw ye ka godre ko ni ala nyani mo billahi on durala iba so we jene ga se ni bolo febela wa eksi ku mara bile de olla ma wala kuma ben na bi furuka aya nyele ayo bamo ko wa ma ni tari ci do taga ni kunji baga bane do etara suru batagala shuni kile abi jene abaka shuni ga bi chagoka wala kwela anyele ayo ado bi chagoka ko mukasa
aywa kedo nana to muso furubara kata muso sungurubaro ta nam sunguruba indale ke ko kabi fitiri mana tele ku bi so ha agwana ka wafo aya balmaki sigi kongoro ina na muso mi ta da samanti ka ma Allahu akbar ha ka ce barka ba fin fa fuka ta mando me sunguruba ye muso yi aya da ba kamar ha kana fanga ce yin take angara ni muso furniya soroso ne ya bla to nanga be tedi cha jena muso ka bole wallahi ala ka muso abo amin rabbi do ko momo da fo muso nu mi yo ku kale allah nam hayo allaydu kan nanina nam momo da fuye quel ne commettra d'aucune infamie ni avec leur ni avec leur cha uti namara ku sengoro uta ku bulu koro no jampai ha namara ke sengoro yo koro do ay nana bo muso no fe furula nam muso so mo yi trene ka lekila olma ka ujakila yi ko beke ku ka tele o maso nam nana deni nana tula fu fana kana bo ko tulati kana kono bara ninda bo ya kalufla ba ko ta ba yoro bam so yi fere beke ka muri jugu ni so mo jugu ni ku ka kono che yi ko beke o masala de ku ji o solla ti wulesa e murange tuna fere ke kana amiga wuroya ay ref me faga diman dene ngam shi naga burkata mo wote le ra wele ngaka na ku be langa ka furinge e ka furinge ka dile ka fro mu so wadanga to ku ya chemba are me adu faga de di ma tabu de kono modu wala ta de ngata jigi fe ko jamu gi jamu de ka ki de ka fro jinde ku na ma ku se ko be jalma Allahu akbar ku be are o ite wala na mara hayo oh bulu koro nora bebo do oye kata bisigila nam itara sanike kemenani itara ni kemenani ye kemekaza kemesoba kanga zaga tigi filla ka wagale tigi yomne ko biji namara ki teka ko bi jarma ngata amara bari kida ko gari zabbela nimiya namara ko sandoy angala mago aw ko ni silla ko ya bale o bali mago min silla ka namara du islam do ya aywa kida du ngo ni silla ka namara ye kafiri mi namara ko sandoy amara अब नंबर तो wane islami do ya ayo sai e ki damela la ki damela la ka dese ka fo ki numara ke o damela la o dande fuila wallahi ala ka do amin aba jalla Allah hay o tuli no mo sebla alhamdulillah ledu ka nanina nam o de numara amma azuruna nam qu'elles ne seront pas leurs propres enfants na momo da fuye u kanu yere wolo de umfaka ayo arabu be de ko faka ko yela dade ni muso jigina na kara de muso yi mo ko sale Allahu akbar de ne beta ko sabo ko de tsira kala ga muruta ko de na amal ana na amal sigala na ko ke min dan nan lu fu de muso fati Allahu akbar ngobi nyina ka fo obi muso obi ka nyum faka muso fu no fe muso no ye de muso we na mo ko ka fri abi ka to ya e bi ka demuso faga ko demuso te feni me muso ga aw bolo furula e ngoy jogale ga sama wallahi ubi demuso fa ti ka ga burika fa anana anda me ke demuso fa kira ko ni mamadou ginina ki kalle di ki ci defa ya mo ko fagala be bi jana mako ngata me ala ko wakila ko ni mo ko mi mo ka bi fa yere ni bolla ka boli ni isra boli keve zira khora ni isra dese yorola ko la complet ni fami ko fra hay ni ma ko abi fa yere ya ob ma ni yere ni kai dese ni yere dese ra fati frela ko i complet ni bisu no ka ya ani ni mo bi mo ko fa aya mi na ka fa alo do mo do an wele ko mo so do e fra ko ka mo ko no mo ko wolon fa Allahu akbar fa mo wolon la be o frela furaji bu kono furaji bu o ko kara o santa o ko fe parce que o kara o mo so fere ke muso ma fa o mo fu ka fa mo fu ka o ko fe ko santa ko ko sani na sumin tumeni ay fura ke acce kono ko fa gala moro sali o bi fura min ne bi na bi singa jati Allahu akbar abi bi be fa ro ke ka kene fa to dinala o ayo de ka furta kono do ko fa ko shara ko todi mo fagal de kanga fagade wallahi mo fagala man mara olu were de mo fagala olu mun nya mara kun
خسر دي مولى ما فعلوا مسلم يزرع كفرجوا كدودي وانا ما ولا ولا كابه أوبري أو سنة مراسي فما مسك كوكولا ومسك فقط شريلا فايو مرة وسولا فو نانا كيف فقبي نا يا مرة نا يدور فقط أو دبي جاري ما كنا مرة الله أكبر تماري ما فعلا كان غفور بالله أنا نقول لها ما فعلا ما كوني ما فعلا أيادو دلوا بابلو على كم ما فعلوا كنكا أيابو هايو mais anga malle wati bina nu kungulla kulu tigala ya kabanga dogo kulu tigago kuma mi wulla ya fo ambe bo mi tutu nya ko kulu tigala wara jamana president no musa trawre president gore umine munu mine na kulu tigala ayu mine kana arajula wa ya soro telete malle ya kana nu araju balla ora tamna ku mine ku fa benyana ka te direti arajula mali doklo bala ka ta dola fobi sambi sababi ni ga sesa ka foko kulu tigala fenyo ma sabu gani ko ka fo ne kule tele malla ya umayma me biya bi to bi dungo do mo de kan fa ga mudo no fe wallahi president mo bo ministre mo bo anga jona fa mo mo bo sabu la mamunu mi kan fa ga ulu dete wallahi to te ni president de fara sila na wala ministre de fara anya bi ni anya bi ni me mi fa wati do wara eni ni de ko eni ni bi fandai wallahi isa nyati usandati ya rabbi allah kadonu amin ya rabbi Allah kadonu amin baya ledu woro nanu ya allah bay nam ken ne desuviront pas à ce qui est convenable alors elle reçoit leur serment d'Allah et implore pour elle car Allah est certes pardonneur et illimité haywa ko ugaledu tani ekre ubla bara mina uti bawla bada kre ubla bara mina futi bawla cha ko mamudu ni amla bara mina Allah bele no ma ka aketula no kero ko nu sona kira mamudu nu sona pamanga worola fika ala ya fadini uye sabu ko ala ya fa mata ani tulu cha ala bi tulu ne wala ya mata ya fa mata ngare ni qur'ana ko cha do na kira yoro ko mamana do yela ko baya kele wajibi mo do bulu ko ni iti jina ka iti ma fa iti buluso yela ko ga mo do ki shiri jago ko baya ka ke ko jago ya rabbi ala ko qur'ana na suratul fatih nam suratul victoire verset 10 ala ko ceux qui se prêtent serment d'allégeance ne font que prêter serment à Allah la main d'Allah est au-dessus de leur main quiconque viole le serment ne font que viole par son propre détriment. Et quiconque remplit l'engagement avec tout Dieu, Dieu lui apportera bientôt une énorme récompense. Alors que je dis, non? Ceux qui se prêtent serment d'allégeance, minu mina baya ki bolo, non? Ne font que prêter serment à Allah. Au bout de baya ki Allah de yi, la main d'Allah est au-dessus de leur main. Allah ka deme bolo yanga me abolo kuna kuma mina ni na baya ki. Baya ki karamogo bolo. Allah ka deme bolo bi yanga abolo sablo. Wallah. Quiconque ni mogo mi viol namara ke le serment baya la ne faut que viol ka son propre détriment. Au bout ka nyama de statue ka nyama de et quiconque ni mogo mi a rempli d'affaires que l'engagement baya la envers le tout musulman in Allah tela Dieu lui apportera à la binan ima bientôt ni payer une énorme récompense. Sarala faramingabu. Kore ala bin sarala mingabu no aljene. Ala kandu akon. Amin. Suratul Maryam. Nam. Aya bichegi anwulubla. Alors que nam ils ne disposeront d'aucune intersection sauf ceux qui aura pris un engagement vers le tout le corps. Agolara do delise pour le studio lara do créati ala ya fadeli mo lara mo mi mabaya ke ka jandala Allahu akbar mo mi mabaya ke ka dafa baya mene ko baka bala ni ta do okuto ala ko ndini na sama timino me mo mi ya do ka fo baya islamé do ngai ka kila ka bala ndate o de kafiri mutlakan me mi mabaya me ala ti juger no ay mi me bi juger no de ni lady wo ratala suratul maida aya wolula nam ala ko ay ni to jannaka bayay mamina na ko leydula anya me anzona amake kuma kaka ke sen dafa bayay no bayay ko ala be no do wala ba sa sar la mi ngabo na ya dafa wallahi suratul baqara aya mo gal wolula baya be me to ngara ni mbeka ka be do bola wallahi kala je sur kanga sen
أنزل الله سو مغلرا كويس بيا الذي ورا لني أي درا كويا أي درا كويس بيا ورا لني باسل كويا بيا ورا لني علي كويا علي كويس وني على كوني كرا كوني جوكو كودي والله تعرف أني كرا كو علي محمد كرا دي كان جوكو مو نفا أو كلا بمني 30 أتمنى على كو كرا ما كو محمد كرا هيرة دبونga أو كلا بمني 30 maintenant ko gray ci ko seli amu ma sey here ma yoro soro ay flamé sandan kilenje rafe shunde jagate hijite islamu kume wallahi mu'minu kume mu'min zati kume ubi sakata jinna cha obolu kume munga hayo jogo wallahi ibado yoro la ko flamé jogo de cha flamé jogo de nam burti dangere ay flamé bayay wallahi mais li bangala bayala ka bayakele ka bange bayala ka bayakele ka bayala ngari nimbela awbe kan mo hosni ka de islam ka jigi dame alaka ka jigi dame aljinaka kuma abo shiyawa aywa ngalgala nti tafara alaka nam ni ay dara ko ayyo ndi chenike ni ba madani ngweya ayyo ndi jeneke ni ba shi dan koy ayyo ndi namara ga tiye ko bokoro ni abayade ngwe an taro kudo ayyo am tarko ndi mo foga ala ni da mo don weya ay da ko ta ni kira mamuru ko mi mate o ma idra e kira de ya ay ni kira de ya e de kira ya ay me ngo kire mamuru de adala medina madina wallahi atma ni ala ko anga na kira so nam kira e jonne mo kira mamuru de mamuru mo mo jugo me tenengero ka ko be de bokola wallahi ka to ge muye furtiya baduni jala mo ko meliki kana ani koloti baduni arabu kamba foni u yan trombe ani brika wuli sif ne de sella gatala nga numara bi ka betta warma ara ba bi ni ku betta ka galo bi ni ku betta numara ani wulu du bi ka betta mbara kala yan trombe bay woro gatala me kira ka saba be bayake do mi ni kira de saba wora manga digo madine umi ubita maga madina soko be jiri sumba me kira yisi islamu yiri sunko sorodo baratu digina yoro mina na kira yisi no sorodo sawboy o digina yoro mina kira yisi akwa islamu mu aina bayake na mawudi o yoro la abori na bayake ala ka mo pole mi bayake yoro la abori go kirama ya muhammad hal sa'id dalen da'una wa kira konnale maula me mi fatan hay ni mi ye baya ke kire ka fo bi ala ka jine dele ni la ni nga nabulu la ndi kire jamba ndi islamia jamba ni yo ke kire ida ba ko abi tege ba fa allahumma ishhadu ala kan jere aya ya o do qur'an o do kire da zakala ya ne ke ngoro da ka ke bari tay dro mun na ko ibru ne bulu ji wallah ni ji pa ko ji pour ga do man ya do kai murati de ni ti be bagati be naki ti be na bakuti ce kaburu kuti ce me ko ba be jene haramu e kuma mako ka jabo ya haramu e kuma mako ka famo ka ga da so fanda nga ama kuma ka muru kare tini kare kuma mako ka maka me nimbela au ko ka de islamic nimbela au be ndula ko au de islamic ka ga dine e kira ga dine cha kira dine mamudu ko ayo mamudu ka dine fora o dine tanumane jogolme dine do ladriya do damedo alikeliya do cha na borula ato be gelu ha wallahi Allah ka mi so aba amin ya rabbi Allah ka mi so aba amin o ko wati min drama nam alhamdulillah ko no bara amate yang gore da amate folo o mena ka ngore to manai o ko wati min drama nam o yamla ya aha ami dugo kenyo ni ayo dugo yini afa ayo ya fo mi se ka ngo doli keli kula nam ko futa fema kala cha aba jandula ko ni yake nam ni chesri la bidami ga ta o me ko ni yake nam ni chesri ni fuka cha o chese ni ba la kala ni sala wala wa ala au ne che amlala cha wa ala ma ni fe ambala ga ka faka wallahi kira na zuriyo bekama ani an karamu ga idara kama ani صل على رسول الله. أما بسم الله الرحمن الرحيم. آمين.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بالدعوة من ملك الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إني أعوذ بك من كل صعب يردني وأعوذ بك من كل غني تفيني وأعوذ بك من كل فقر يرهني وأعوذ بك من كل عمل يكويني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله آمين يا رب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lagi Ibrahim. Lagi Maya. Ali